Babako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ wari dɔrɔn an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn wari nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 nka tarata o tarata ni ala ye dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kan jɛgɛ fɔ ɲɛmaaso ka yamaruya kɔnɔ wari da sɛbɛkɔrɔ yugubalen bɛɛ bi sɔgɔmaden na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo a ka kalanden sigilen bɛ a bɛ ka baara kɛcogo yira a la n'o ye Tɛnɛnba Jakite ye e ni ne sɛbɛnfura a kɛmɛ ka an sɛbɛkɔrɔ wasa bi wari dɔrɔn min ye Mali kunkanko ye ka taa bila diɲɛ yɛrɛ lomo lanbalen don an tɛ nin bila dakirinda la an bɛ taa Mamutu fan fɛ ale ka fiɲɛni bɔ an sekɔrɔ Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Wajawati Namu ne ko bala cogo bɛ di Bɔrɔtɔrɔ joona joona ne bɛ n tigɛ don le reporter sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction Bɔrɔtɔrɔ Mali ni Faransi a ko mɛn o mɛn min ye kɛnɛ in a bɛ sigi sen kan Bɔrɔtɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali ale kɛlen don ka jalaki ta ni ka Faransi sɛgɛrɛ Bɔrɔtɔrɔ ka sababu kɛ mun ye min ye Faransi ale kɔni kɛn bɛ ka Mali sariya caman k'o kan sɔsɔ Bɔrɔtɔrɔ min ye i yɛrɛ sago kɛ nin k'o ta ni ka anw sɛgɛrɛ a barata Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo hali ni Faransi ye an mara ka tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin y'a siɲɛ gale min ye marabaga jugu ye a ka maraden Bɔrɔtɔrɔ o ka wele min ye ɲɛseligi naani ka ɲɔgɔn ye soba la nin k'o kɔ dan ntɛnɛn da a ko nin y'a siɲɛ gale kabini ala ye diɲɛ da a ko n'i ye ko jateminɛ diɲɛ kɔnɔna la Bakari a misali dɔ bɛ ta Mali kan sɛbɛnnikɛla ko Conseil de sécurité des Nations Unies Bɔrɔtɔrɔ min ye kamanagan ye o dugu jɛnbɛ min ye Faransi ye a t'a dɔn a bɛ min kɛ u kɔnɔ guama u ma fɛn gɔni dun Emmanuel Macron Faransi jamanakuntigi Bɔrɔtɔrɔ n'a tun b'a dɔn a t'a kɛ a ko an bɛ don min na ko bi maliden bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ni ka an ka transition ɲɛmaaw dɛmɛ colonel Assimi Goïta Bɔrɔtɔrɔ ni ka taa bila ka gouvernement la u ye jagɛlɛya min kɛ u ye cɛfarinya min kɛ u ye ŋanaya min kɛ Bɔrɔtɔrɔ k'u tɛ k'a kɛ n'u kelen tɔgɔ ye koyi u bɛ k'a kɛ ni faso Maliba de tɔgɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko sama bɛ maa min ɲɛ ngomi juru gosi t'i la min ye anw ka jamana ye jamanadenw de ko bi an bɛ Assimi Goïta kɔ jamanadenw de ko bi an b'an ka cɛmancɛ fanga maaw kɔ jamanadenw de ko bi an b'an ka sɔrɔsiw kɔ Bɔrɔtɔrɔ k'u bɛ jɔrɔ mun na bilen u ka taa n'u yɛrɛ ye furu tututu sɛbɛnnikɛla ko a ko Faransi ye hakilina jugu min ta ni ka faso Mali sɛgɛrɛ Bɔrɔtɔrɔ ni ka don jugu fɛ janfa jugu kɔnɔna la ni k'an ka jamana buruja maa minnu ye jadisiw ye maa yɛrɛ bɛ se ka fɔ ko jadisi bin wa Faransikan ŋanamu wari min ye Faransikan namara Faransikan namara Faransikan min kɔni Mali a burujali ye Bɔrɔtɔrɔ k'u bolo minɛna bɔrɔ kɔnɔ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Faransi ye a kamana gannen bɛɛ Bɔrɔtɔrɔ Emmanuel Macron a y'a dɔn k'a fɔ ko in kɛra sɛbɛ ye tuma min na a ye wulikajɔ boloda min ye taama ye k'o boloda farafinna jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Senegali masakɛ Macky Sall a y'o bila ni kana colonel Assimi la kuma ɲɔgɔnya hakilina mun b'a bolo ŋaniya mun sirilen b'a bolo ka taa Nations Unies ka kiiritigɛso kan k'u k'a dabila ne m'a fɔ ye kabi don min ye sɛbɛnfura in kalaya ko Macky Sall ne m'a fɔ ye ko Gorgui a n'an b'a ka wariko makara na a ka port nafolo a n'an b'o makara a n'an bɛ ci wɛrɛ la dɛ o tɛ maa min b'i to sira la ka kansiri bɔ nɛrɛ la siga t'o la dɛ wa ci wɛrɛ in dɛ o de ye Macron ka ci ye Bakari sɛbɛnnikɛla ko a ko Macky Sall nana min na duguduguma la Bɔrɔtɔrɔ ko man ngolofa a ko o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ ye min ye Algérie masakɛ n'o ye Tebboune ye a taara o fana fɛ yen ni ka taa da don Mali ko la Mali ye hakilina mun ta ni ka Faransi sɛgɛrɛ o kuma k'a b'a fɔ Tebboune ye a ka kuma Mali ɲɛmaaw fɛ u ka sabali nin ko in a ka se ka bila dɔ sɛbɛnnikɛla ko Tebboune fana a y'a yira k'a fɔ a bɛna kuma Assimi fɛ o kuma min ye Assimi ye a ko Tebboune ma n ka bonya b'i kan Mali ni Algérie sigiɲɔgɔnma ye nka min ye Faransi ko dali ntɛnɛn na a y'aw dabɔ a la a ka kɛ ten a y'aw dabɔ a la dɛ jɔn wala a ka kɛ ten sɛbɛnnikɛla ko Bɔrɔtɔrɔ Faransi kamana ganna a t'a dɔn bilen a bɛna dɔnsen mun ta wari min kɔni ye Faransi ni Mali ye jɔn de tun b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ waati tɛmɛn'o la ko Mali bɛna nin ta ka Faransi sɛgɛrɛ jɔn de tun b'a dɔn min ye Faransi jamanakuntigi ye a bɛ dɛsɛ ka sunɔgɔ Mali bolo a bɛ dɛsɛ ka dumuni kɛ Mali bolo o kuma k'o de dugu jɛra bi dɛ sɛbɛnnikɛla ko
min ye Mali ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ prévu sugu bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo Faransi a ye janfa mun ta ka Mali sɛgɛrɛ Boubacar Traoré nin ko in kɔni k'a bɛ taa ɲɛfɔ di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko joakun tɛmɛnen Mali ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ni Chine ka lasigiden an ka jamana in kɔnɔ u ye ɲɔgɔn ye u ye jigisigi kuma caman ta Boubacar Traoré Chinois bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min na Russiw bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min na n'o tɛ min ye Union européenne maaw ye Boubacar olu kɔni y'u kantigɛ da yira k'olu ka dɛmɛ bɛ Faransi k'u tɛ bɔ Faransi kɔkɔrɔ ko hali n'a bɛ nkalon kan n'a bɛ nkalon kan nin ko in ka nɔgɔ ko ye Buwa Jabate Faransi sɔrɔdasi su minnu b'anw bolo yan u photo minnu bɛ yan u ka sɛbɛnfura minnu bɛ yan an ka nin bɛɛ lajɛlen ta k'a da ORTM kɔrɔ olu k'a publier k'a filmer bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama tubabu su hali b'u maralen bɛ glace la o comment ni y'an ye k'an dafa mugu jalan na a ɲiginji m'an da kɔnɔ nin ko kɔni ka nɔgɔn n'a tɔ bɛɛ ni tubabu ko k'u tɛ bɔ Faransi kɔ kan anw kan ka taa sira min fɔ o de ye nin o donnen don Boubacar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni kuma saba ye Boubacar o de bɛ ka fɔ maaw fɛ kuma fɔlɔ ye jumɛn ye min kɔni ye Faransi ye ale kɔni kɛn bɛ ka kuma ninnu nkalontigiya Boubacar Traoré o de kuma bɛ Faransi masakɛ da o de kuma bɛ a ka jamanadenw da o y'u taabolo ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen Boubacar Traoré min ye kuma filanan ye i b'a ye k'a fɔ Mali ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ an wasalen don sabu jukɔrɔma don bɛɛ banna maa min kɔni bɛna an dɛmɛ janko an bɛ se ka wasa sɔrɔ min ye kuma sabanan ye Boubacar Traoré o de ye Faransi bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa nin ko in a ka se ka da kɛrɛfɛ o tuma Boubacar a kɛnɛ a kana se ka sigi sen kan a ko min kɔni tubabuw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bɛ Faransi ye nka Russiw ni Chinois olu ko k'olu tɛ don kurun kɔnɔ nkalon kan Boubacar k'u tɛ don kurun kɔnɔ fali fɛ nkalon kan ko Faransi bɛ ka ko kɛ Boubacar Traoré k'u tɛna dɛmɛ nkalon kan o tuma ko n'a bɛ ka Mali buruja ko o tuma min ye Mali ye n'o de ka hakɛ b'a bolo Mali ka tiɲɛ de b'a bolo k'olu bɛ tigɛ tiɲɛtigi kɔ o tuma ka Faransi ale de ye Mali mara ka tɛmɛ o tuma bi ko min ka d'a ye k'a bɛ n'o kɛ Mali la ko tile banna Chinois ko ten Boubacar Traoré Russiw fana ko ten min ye Poutine ye Poutine kɔni ale ka kanubagaya o tun bɛ ka Mali sɛgɛrɛ kabini waati jan Boubacar Traoré a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye Mali ye san n'an kɔni ye wulikajɔ sabati Boubacar Traoré ni k'o ta k'ale ka jamana sɛgɛrɛ ɛlɛ ni a seko n'a damayira ye fɛn o fɛn ka Mali dɛmɛ Boubacar Traoré janko ni jagarija kɛnɛ bɛ se ka sigi cogo min na ko tɛna bala ale fan fɛ nin bɛ ban pewu n'Ala sɔnna nin bɛ kɛnɛ Boubacar Traoré ko a mɛn o mɛn Mali k'a bɛ taa Faransi kɔ da Nations Unies ka kiiritigɛso kan New York Nations Unies jamana kɔnɔ n bɛ fɛn dɔ f'u ye Buwa tubabubilen kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi tubabubilen an b'a ta baarakɛdenya la Mali in kɔnɔ yan kana siga e kun y'a dɔn ko farafin jamana dɔ bɛna ja gɛlɛya ka Faransi wele Bɔgɔ Dɛnɛlɛ kan diɲɛ seligi naani tɔn b'a kɔnɔna na abada nin y'a daminɛlen Boubacar Traoré min kɔni ye Élysée Boubacar u bɛɛ lajɛlen kamana gannen don Boubacar k'u kɛlen don k'u bolo ni kɔni bulon da kɔnɔ u bɛ k'a kinwo n'u tɛ ɲini k'a tigɛ ka bɔ la ala ni kamana gan fɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ reporter kɔnɔ la rédaction u ka sɛbɛnni don Buwa Jabate reporter fasirilikɛlaw b'u fo ka fara a wulikajɔ kɛbaaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant nin ye Musa Bilali Sidibe fulakɛ nin y'a ka fasiri ye fulakɛ ko di Bilali ko min ye Goodluck Jonathan ye dɛ e ko sɔɔni k'an tɛna bâtiment dɔ jɔ ka o bila a tɔgɔ la wa bawo min a ka taama laban ye a bɔra k'o kɛ karido a cunna anw fɛ yan a n'a ka pankuru ka bɛn septembre kalo in tile 4 ma san 2022 wa n'i y'a ta k'a lajɛ a taama in tile 3 taama don a ko a kan ka kuncɛ bi tarata wa n'i y'a lajɛ fana min ye Goodluck Jonathan ye a kɔni a ye nin kɛ gundola taama ye bawo min ye gouvernement jumali ye n'o ye transition ɲɛmaaw ye ka taa se CEDEAO maaw ma nin kulu fila ninnu si ma kɔrɔfɔdi ani kunnafoni ka ɲɛsin Goodluck Jonathan ka nin nali ma wa n'i y'a lajɛ min ye cɛkɔrɔba ye a n'a ka banfula y'a kunkolo la ko taama in a kun ɲɛsin bɛ fɛn min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye min ye kɔsada in na anw ka maaw n'o ye transition ɲɛmaaw ye o kun ye hakilina dɔ ta min kɛla sabu ye CEDEAO kun kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin faso Maliba ma o ka se ka wuli wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye révision constitutionnelle ye ka taa se min ye anw ka élection n'o ye kalata ye o ko kan ka boloda cogo min na o bolodali fana tɛ taa tɔn min sigili kɔ sen kan n'o
ye autorité a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ye EJ n'i y'a lajɛ o jɛkulu o maa minnu n'o ye maa 15 ye olu fana sigi furadama o jɛkulu sigi furadama sen kan maa 15 min b'a kɔnɔ min ye colonel Assimi Goïta ye ale de kun kan ka sariya bolo dɔ ta n'o ye décret ye min bɛ olu bila baara la Goodluck Jonathan ko a ka nin tile damadɔ taama kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla taama bɛ kuncɛ bi tarata a ko k'ale ka yeta n'a ka faamuyali ye fɛn min ye ko caman bɛ yen olu fɔra transition ɲɛmaaw fɛ ko nka ko sumaya don bɛ a ko don waleyali la ko wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima kalata transition ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko kalata min bɛna kɛ faso maliba kɔnɔna na k'a bɛna kɛ ka bɛn n'a waati kofɔlen ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ n'i ye Goodluck Jonathan ka wulikajɔ lajɛ a ka bɔli laban anw ka jamana kɔnɔ kalo 2 bɔ ɲɔgɔn ko bawo min ye juillet kalo tile 21 ye ka taa se 23 ma san 2022 a ye bɔli kɛ anw ka jamana kɔnɔna na o sen fɛ fana b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ fana sigila sen kan min bɛ révision constitutionnelle ka taa se kalata sigili jɛkulu olu ka sigili n'u ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka fɛsɛfɛsɛli ka se k'o ko ni ka baara nɔ minɛ u nɔfɛ olu ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ fana na a se yela o la bawo a tun b'o kɛnɛ kɔnɔna na a y'a jira fana k'a fɔ min ye gouvernement ye olu kɔni u kan ka fɛɛrɛ sugu ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan waasa min ye hakilinaw ni layirukan min di bɛ CEDEAO jamanakuntigiw ma o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka bɔ a ɲɛma bawo n'i y'a lajɛ jamana in k'a sɛgɛnna a tɔɔrɔla wa n'i y'a lajɛ kokura min ye jamana in ye bɛɛ lajɛlen ye jamanaden fara jamanakuntigiw kan min ye transition ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛɛ lajɛlen hami ye jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye wulikajɔ ye o kɔni b'a la ka sabati transition ɲɛmaaw fɛ don n'a dugujɛ jamana ɲɛmaaw minnu y'u ka wulikajɔ ye jamanadenw ka lafiya kananko ka sabati min ye kalatako ye transition bantɔla o ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sabu ye waasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ ye a ko kɔnɔna na nka ko n'i ye ko in lajɛ Goodluck Jonathan ka fɔ la jɛkulu min n'o sigira n'o ye EJ ye maa 15 min b'a kɔnɔ olu ka sigili a kɛra dabali banko ye bawo min ye sobo ye min bɛ wele ko tirage au sort o de tala ka ɲɛsin u ma bawo u ma bɛn ko la nin b'a jira k'a fɔ politicien minnu kɔni bɛ dabara la ka yuguyugu maaw da la ka tugu k'olu ta ye maliko ye ka taa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i dufa de bɛlɛ bɛɛ lajɛlen ta ye nafa ɲini ye ala ɲini tɛ diinɛ ko tɛ wa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye politicien ninnu ye olu ka bɛnbaliya olu de nana ni tirage au sort kɛli ye wa u y'a jira fana k'a fɔ maa 15 min sugandilen filɛ n'o bɛna don EJ kɔnɔ k'olu kɔni olu fɛla ko tɛ wa k'u sen tɛna ye a la dɔ b'a jira k'a fɔ gɛlɛya dɔ fana e k'o funufunu t'a fɛ ka wuli wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye politicien ninnu olu k'u yɛrɛ minɛ k'a fɔ k'u sen tɛna ye EJ ka baara o kow sɛgɛsɛgɛli la u nɔfɛ k'o ko bɛna kɛ gɛlɛya belebele ye wa ni kalata kɛra nin hakilinaw ni nin taabolo ninnu kɔnɔna na a gɛlɛya ko a kɔlɔlɔ k'a bɛ bonya kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na min ye Musa Bilali Sidibe a ka fasiri don Bokari Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don ko kura Mali tribune na sɛbɛnnikɛla n'o ye Ibrahima Ndiaye Bokari Tarawele a ko an ka taa Bamako mairie-ba kɔnɔ Bokari Tarawele juma don n'o bɛnna septembre kalo tile 2 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 10 waati Bamako mairie-ba k'a ye laada dɔ bolodalen b'a bolo a y'o lakile Bokari Tarawele laada in ye mun ye sankɔrɔ Bokari Tarawele ni k'a da don nafolo min tun ŋanialen b'u bolo baara min kɛra nafolo la min sɔrɔla ni ka ɲɛfɔli kɛ jama ye sɛbɛnnikɛla ko n'o de restitution ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamako maire-ba Adama Sangare Bokari Tarawele a ko maa kelen baara man di min ye a jɛɲɔgɔnw ye première adjointe madame Kamara Fadimata Tarawele ka taa bila min ye deuxième adjoint n'o ye Ibrahima Jone min ye Bamako mara o ɲɛmaaba n'o ye gouverneur ye Ablaye Kulubali Bokari Tarawele nin bɛɛ lajɛlen tun sigilen b'a kɛrɛfɛ min ye dugutigilakaw ye Bamako tigiw ɲamakalaw ka taa bila diinɛ ɲɛmaaw la société civile Bokari Tarawele k'a ye wele bila nin bɛɛ ma ni ka kɔgɔ k'a tɔ la o ye an kunnafonidilaw ye Bokari Tarawele e tigɛ ɲɔgɔn wɔɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca a ye na mairie a ye hakilina minnu ta san 2021 mun ni mun kɛra a kana lamɛn hali ni an bɛ 2022 o laban na ko mana mɛn cogo cogo Bokari Tarawele k'a ka fisa ni a ma kɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana a bɛ dabolo min na an bɛ don min na ko bi o dogolen tɛ maa la gɛlɛya o bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan ka fiɲɛ maa wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na Mali gɛlɛya o dogolen tɛ maa la Mali kalaya o dogolen tɛ maa la nka ala mana fɛn natigɛ jɔnni waati o waati o tuma k'i bɛ baara kɛ ka bɛn ni o ye sɛbɛnnikɛla ko 2020
2021 Bamako Meriba Adama Sangare a y'i da don a la a y'a yira k'a fɔ mairie ye nafolo min ŋaniya n'o de ye budget ye u tun ka mɛn ka wari min boloda o de ye miliyari 78 n'o sɔrɔla kalanko bɛ ɲɛnabɔ kɛnɛyaw bɛ ɲɛnabɔ siraw bɛ dilan yelenw bɛ dilan Bɔkari de ka taa bila dugu ale bɛ sanuya nka miliyari 78 ko dɔwɛrɛ ma sɔrɔ san 2021 miliyari 37 50% sɛbɛnnikɛla ko maa min sigilen bɛ ka 78 maa kɔnɔ n'o ye 35 sɔrɔ Bɔkari de o baara kɛcogo tɛ kelen ye Bɔkari ye baara kumaba minnu bɛ yen olu bɛ taa ni ko baara bolo dɔ jan ko mairie kana se ka jɔ cogo min na a ko jamana min kan ka dɛmɛ ta ni ka mairie sɛgɛrɛ o ntanya bɛɛ Zonzaniba ta ye kɔmɔ ye mairie y'a yira k'a fɔ kɔmɔ ma bɔ Zonzaniba bɛ boli k'i dogo k'o kɛmɛ mairie ka baaraw ye subvention dɔ bɛ décentralisation ye hakilina minnu fɔ a baara kɛcogo ɲuman jɔyɔrɔ dɔ kalifala collectivitéw la jamana kan k'i bɔ minɛn dɔ kɔrɔ ni k'o bila maire bolo a n'a nafolo ye o tuma k'a kuma de bɛ sen na a nafolo ma ye ban n'a dun nafolo ma ye ko majɛ bɛ baara la hali bi n'o ye bɛɛ fanga décentralisation ye o don sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamako maire ba Bɔkari a wasalen a y'a yira k'a fɔ ni kuma bɛ maa kɔnɔ tuma min na n'i m'a fɔ Bɔkari k'a bɛna ni degun belebeleba ye ni ɲɔgɔnna kɛnɛ k'a tɛ sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛn caman bɛ yen a fɔbaliya a ɲɛdɔnbaliya a bɛna ni kinikini ye a bɛna ni sɔsɔli ye a bɛna ni kamanagan ye Bɔkari k'ale yɛrɛ maloyalen bɛ ale bɛ kɛnɛ mun kan ni ka kuma ko k'a sababu kɛ mun ye ko n'i ye Bamako lajɛ bi ɲamanbɔnyɔrɔ o kɛn bɛ fan bɛɛ lajɛlen ye i sen mana munumunu a bɛ da ɲaman dɔ kan k'o man ɲi ka ye Bamako kɔnɔ bi ɛlɛni a bɛ kɛ cogo di Bɔkari o kuma ko min kɔni ye wulikajɔ ye mairie y'o kɛ Bɔkari ko malamini dan ye samafaga ye nafolo n'a t'i bolo ka baara kɛ i bɛna se ka baara kɛ cogo di décentralisation ni a sariya ye fɛn minnu fɔ min ye fédéral ye dugudenw ka ɲi k'o sara maa kelen o maa kelen darasi 600 Bɔkari ko jɔn de bɛ k'o sara an ka jamana in kɔnɔ bi o ma tɛmɛ ka bɔ yen Bɔkari min ye dɛmɛ dɔ bɛ yen n'o ye ɲamancɛ wari du kelen o kelen 600 ko du joli de bɛ k'o fana sara an bɛ wuli kuma bɛɛ an ka hakɛ nka an ka kɛta Bɔkari jɔn de b'a ka kɛta kɛ jamana jɔliko la mɔgɔ si t'a kɛ ala nka anw nɛn ka di sogo ka pasa muru daga bɔ sogo ka pasa de Bɔkari maire man ɲi maa tɛ da maire kan dɛ nka Bɔkari an minnu ye population ye anw jɔyɔrɔ kɛra mun ye maire dɛmɛli la dɔrɔmɛ kelen bɔ k'a di mairie la walima maire n'a ka baarakɛlaw ma i b'a sɛgɛsɛgɛ a nɔfɛ n'a ma kɛ ka ɲɛ fɛn min ka di ye sariya ka ko a ko kan ka kɛ cogo min na i b'o sɛbɛn don ka ɲɛsin a ma nka n'i yɛrɛ min ta kɛ di anw de ko an ka dura mais an ka devoir jɔn de b'a ka devoir k'a kɛcogo lakika la a filɛ dɛ fonzedigiw falen tɛ nin sa mana kɛ tew ka ban n'an ka an bɛ ɲɔgɔn ka ɲamanbɔrɔ ni kasaw kɔrɔ a n'a mana a filɛ an kan k'o kɛ ka ɲɛsin fonzedigiw ma an kan k'o kɛ ni fonzedigiw gerenna fana ji bɛ tila ka walankata ka ɲɛsin maaw ma an bɛ tila ka kule ko maire ɲɛ bɛ nin na jɔn y'a datugu Bɔkari sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Ibrahima Ndiaye ye a ko Bamako maire ba ko a ko fan bɛɛ kɛ bɛ ɲamanbɔyɔrɔ ye ɲaman suma Bɔkari nafolo de tɛ bolo la sabu baara kan ka kɛ ni nafolo min o ntanya bɛɛ a ko maaw kan ka nafolo minnu sara Bɔkari ko wajibi de don k'ale b'a fɔ an kunnafonidilaw ye an ka fara olu kan Bɔkari kan ka kibaruya lase jamanadenw ma o tuma bɛɛ lajɛlen kan ka min bɔ jamana jɔliko la an k'o sara joona Bɔkari ko de bɛ kibaru ɲɔgɔn kan mairie ka hakilina bolodalen minnu bɛ yen kuranko kɛnɛya kalanko sira labɛn ka taa bila ɲamancɛ la Bɔkari ko nin bɛɛ lajɛlen de kan ka boloda n'o ye nka fɛn min tɛ bolo kɔnɔ n'i ye bolo tunun k'a laban bolo bɛ kari dɛ o tuma min ye Bamako maire ba ye a y'a yira k'a fɔ hakilina caman bɛ yen o tuma min kɔni ye fanga ye k'o kɛn bɛ k'a kɔ don min kɔni ye décentralisation hakilinaw ye a b'a ɲini fanga fɛ u k'u kɔfilɛ ministère de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement de la transition u k'u kɔfilɛ dɛ Bɔkari min ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a yira k'a fɔ Bamako gouverneur tun bɛ yen wa ko yɛrɛ ye kuma lamɛn furutututu o ye kuma ta o ko Adama Sangare filɛ ka hakilina min ta n'o ye ka kuma k'a kɔma segin dugudenw ye a ko nin kan ka kɛ Mali maire bɛɛ lajɛlen fɛ Bɔkari k'a daminɛ an ka commune k'a daminɛ commune Gale fo ka taa bila commune laban k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Kidali Mali maire kelen o kelen k'i kan k'i ka san baara k'a fɔ dugudenw ye o tuma k'o fana majɛ bɛ jamana in kɔnɔ nka k'ale bɛ Adama fo ko Adama ye courage ta a ye galabu ta Bɔkari k'a ye min kɛ Bɔkari ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la k'ale yɛrɛ fari fo n'a ka baara kɔnɔna la o tuma n'o ye Bamako gouverneur ye n'o ye Ablaye Kulubali ye a ko nin kan ka kɛ misali ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen Bɔkari min ye Adama Sangare ye a y'a yira k'a fɔ k'ale ye hakilina dɔ ta ka na n'o ye an ka jamana in kɔnɔ n'o ye projet min ye buyaba ye Bɔkari o projet tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka na ni bisi kuraw ye an ka jamana in kɔnɔ nka a ko
o hakilinaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ni chinois ka nafolotigiba dɔ bɔtɔrɔ o voyage tun kan ka kɛ ka t'o convention signer Chine jamana kɔnɔ a ko min ye san 2019 ye u ye ale minɛ taama bɛ boloda kalo tile 25 Bɔkari k'a minɛna kalo tile 21 o kuma min ye chinois ye u y'a datulu la k'a da jaba la ni Adama Sangare tɛ délégation na abada kulu fana bɛn'u kɔ don ni projet na Mali kɔnɔ projet dun ye miliyari kasabi caman caman de ye o kuma ko i kɛra mun kama wa nin kɔni nin y'anw sotaramataalaw nin y'anw n'o projet in réalisé la nin y'anw ka tile de bɔlen fo projet wɛrɛ sa nin banna chinois ko abada ko Mali kelen tɛ jamana ye ko ni an y'an ban ka taa nɔfɛ Konowari tun b'a nɔfɛ u y'a di Konowari ma ani Laginɛ i ye jamana in ko ye sa wa voilà Bɔkari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye bɛnsɛnkɔniya ye min ye ɲɔgɔn dɛmɛbaliya ye a ko de bɛ faso Maliba kɔnɔna la n'o tɛ maa min bɛ n'o ye Bamakɔ maire ba ye a dɔnnen bɛ jɔyɔrɔ min b'a bolo jɔyɔrɔncinin tɛ ka taa projet ka taa convention signer jamana tɔgɔ la ka na ni nafasɔrɔ sira ye jamana kɔnɔna la mun na ka bɛlɛ k'o ɲimi ɲɔgɔn na ni k'o minɛ ka bɔ jamana ka hɛrɛ kɔrɔ dabɔnkama don wa walima a bɛna ni hɛrɛ mun ye o de man di dɔw ye wa Bɔkari jamana bɛna yɛlɛma ka kɛ jamana moderne o de man di dɔw ye wa Bɔkari ko nin kɛra gɛlɛya belebeleba ye dɔw fana bɛ fɛ an ka to nin cogo nin na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni projet in tiɲɛni ka ɲɛsin Bamakɔ ma a ma kɛ Adama ye dɛ a kɛra malidenw de ye sabu min y'an ka jamana kɔnɔ ale tun bɛ kɔ Adama ye hakilina ɲuman min ta k'a bɛna jamana dilan k'a jɔ dɔw de ma sɔn k'a tɛ kɛ ko Mali bɛ to tan dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Ibrahima Ndiaye ale ka sɛbɛnni don Mali tribune ka fara Ibrahima Ndiaye kan b'u bɛɛ lajɛlen Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw Bɔkari Tarawele i tigɛ don Bonjabate o ko tɛ kuma min bɛ taa dugutigi bulon na o t'a bɔ dugutigi den ye k'i kunda kogo la nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn dɔw k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Abdurahmane Jamutene nin ye a ka fasiri ye ko an ka taa CNOS la dɛ ni o ye centre national d'odontostomatologie ye n'i y'a ta k'a lajɛ o ja b'a la kura min n'o kan ka jɔ Amudalayi Aseyi 2000 la n'i y'a ko lajɛ sugubulon dɔw b'a la ka ŋunuŋunu kan fɔ k'a fɔ ko sugubulon k'a ma kɛ jɛlenya kɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Abdurahmane Jamutene ye ale ko k'a wulila k'a ko ɲɛɲini a y'a ɲɛɲini wa a y'a ɲɛ sɔrɔ fana bawo n'i y'a lajɛ min ye direction ye o kɔni u bɛ jabala kɔrɔlen min na u b'a fɛ ka bɔ yen wa min ye Aseyi 2000 ye u ka jabala kura u b'a fɛ ni ka taa jabala kura ye ni ka yen kɛ u dagayɔrɔ ye nka o jɔli o tɛ taa wulikajɔ kɔ wa min ye jamana yɛrɛ sugubulon sariyabolow ye bɛɛ lajɛlen kan ka o taabolo ninnu ni ko o faamuya bawo min ye nin ɲɔgɔn na bâtiment belebele ye n'a bɛ jɔ min ye direction générale des marchés publics ye olu sen bɛ ye a la wa min ye centre yɛrɛ ye ɲɛmaya bulon ye olu sen bɛ don a ko la ka taa se service technique ma minnu bɛ yen n'olu jɔlen bɛ baara in yɛrɛ kɛli la nin bɛɛ lajɛlen sen bɛ a la fo ka taa se délégation des services publics ma nin bɛɛ lajɛlen sen bɛ ye sugubulon a ko mataamaw ni ka a kɔnɔ ko ni k'a sigi sen kan wa n'i ye ko in lajɛ min ye centre hospital universitaire odontostomatologie ye n'o ye CHU CNOS ye o kɔni a ɲɛmaya bulon n'o y'a direction générale ye u ye laseli kɛ waati tɛmɛlenw na min kɔni ye kunnafoni di sɛbɛnfura dɔ ye n'o ye les échos ye wele min kɔni n'o ye a ka numéro 1670 min kɔni n'o o tala mars kalo san 2022 mars kalo tile 18 san 2022 wa min ye avis de manifestation d'intérêt ye o de kun sɛbɛn bɛ fɛn in kɔnɔna na u k'u bɛ welelakan bila ka ɲɛsin an ka kabinɛw ma ka taa se architecte ka bureau ma minnu bɛ yen sa n'olu ka yɔrɔ in jɔli ni a taabolo n'a kunnafoni u bɛɛ ye k'a fɔ k'u kan ka se ka baara k'a la u ka se ka wulikajɔ kɛ o wulikajɔ i b'a ye k'a fɔ kɛnyɛrɛ fɔ jɛkuluba 6 olu de kɔni nana n'u ka sɛbɛnfuraw ye bɛɛ lajɛlen bɛ enveloppe kɔnɔna na wa kɔrɔfɔ in bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ a jirala k'a fɔ ko min ye date ye a jirala k'a fɔ min ye juin kalo tɛmɛlen tile 15 ye san 2022 demande ka taa se pièce administrative minnu n'olu kan ka fara i ka demande sɛbɛnlen kan ani hakilina minnu bɛ yen n'o bɛ marché yɛrɛ ɲinili ni k'o taabolo ni k'o taama o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati ka bɛn juin kalo tile 15 ma wa min ye dépouillement ye n'o de ye sɛbɛnfura ninnu ka u dayɛlɛ sugubulon ka maa min n'a ka kan ani min ye proposition kɛ n'o ka proposition n'o bɛ jamana n'o bɛ taa jamana kanu na n'a ka musaka n'a da gosi ma bon kosɛbɛ o kɔni baaraw ka se ka o sigi sen kan commission dɔ
fana sigila senga min b'o ko bɛɛ lajɛlen ni k'a fɛsɛfɛsɛ o fɛsɛfɛsɛli o baara fana bolodala ka bɛn juillet kalo tile 14 ma san 2022 wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ni architecte bureau ninnu ye ka taa se ni cabinet d'entreprise n'u ka baara ɲɛsin bɛ sojɔ ma nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sélection baalen kɔ 6 olu de sugandila o 6 fana na 3 kɔni bɛ yen CHU Senosi ka fara commission min n'o sigila sen kan ka se ka baara in kɛ olu kɔni ye 3 de sugandi ni 6 ninnu cɛma wa n'i y'a ta k'a lajɛ ko kura min ye 3 in sugandilen kɔ maa 3 wɛrɛ min bɛ yen n'olu kɔni ma se ka gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ ka se ka gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ ka sugubulon in sɔrɔ u ye i b'a ye k'a fɔ min ye centre in ye a ɲɛmaya bulon n'o ye centre hospitalier universitaire odontostomatologie ye u kɔni u ye lettre kɛ o lettre fana kɛla ni ka ɲɛsin maa 3 in ma minnu n'olu ma gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ ka sugubulon sɔrɔ u y'a jira u la fana k'a fɔ min ye taabolo caman ye ani majɛ caman kɔni kun bɛ yen pièce administrative n'olu kan ka fara u ka demande kan k'o kɔni olu caman ye majɛ kɛ copie certifiée conforme n'o minnu kan ka fara demande kɛli kan o caman majɛ ko a yela o senfɛ fana i b'a ye k'a fɔ u ye sariya b'a jira k'a fɔ ni nin ko fana kɛla lettre in mana kɛ ka ɲɛsin ma don min ani waati min na n'i ye lettre in sɔrɔ tile 2 b'i bolo waasa ka se ka i yɛrɛ ɲɛfɔ ka ɲininkaliw fana kɛ mun y'a to ne ma se ka sugubulon sɔrɔ wa mun y'a to fana ne ka cɛkɛda a ma se ka wulikajɔ ni ka se ka a sabati ka ɲɛsin sugubulon sɔrɔli ma o ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ wa ka marché public nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛla ka ɲɛsin n'o ye direction générale des marchés publics nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛla ka danganiya kɔnɔna na maa 3 n'o ye cɛkɛda 3 ye n'olu sugandila olu ka sɛbɛn a bilala ka taa di direction générale des marchés publics ma u y'a jira k'a fɔ jɔngala bili hak olu kɔni ninnu sugandila hakika kɔnɔna na wa ninnu fana sugandilen kɔ consultant dɔ bɛ yen n'o kɔni de bɛ na baaraw bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ni 3 nɔfɛ k'u ka baara kɛta ni k'a jateminɛ u nɔfɛ o baara ninnu bɛɛ lajɛlen fana u ka hakilinaw o t'a la ni ka o sigi sen kan wa a jirala fana k'a fɔ maa min bɛna sugandi u ka sugandili o fana bɛ kɛ jɛlenya kɔnɔna na o sugandilen kɔ baara minnu bɛ ta ka kalifa a la jɛkulu in fana ka wulikajɔ bɛna kɛ min ye o de ye ko o consultant in fana ni k'a sɛgɛsɛgɛ ka lajɛ n'a sɔrɔla a ka baara minnu ani taabolo minnu n'o bɛna ta ka kalifa a la n'a bɛ se baara in kɔrɔ n'a bɛ se ka baara in kɛ ka se a hakɛ la wa n'i y'a lajɛ min Abdurahmane Jamudene ka kɔrɔfɔ ye a kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ye min ye utikalo tile 25 tɛmɛlen ye i b'a ye k'a fɔ ouverture des offres financières o kɔni o baaraw bɛɛ lajɛlen boloda la wa ka kɔ o ɲɛ min ye ouverture des offres techniques ye nin bɛɛ lajɛlen fana fɛsɛfɛsɛ la wa bɛɛ lajɛlen de kɛla sariya kɔnɔna na direction générale des marchés publics k'a taa ni ka segin olu kɔni jɔyɔrɔ ka bon a ko kɔnɔ kosɛbɛ u y'a jira fana k'a fɔ min ye Senosi ye u ka baara n'o ye centre national d'odontostomatologie ye u ka bâtiment kura min n'o bɛna jɔ a se 2000 kɔnɔna na k'a bɛna jɔ jɛlenya kɔnɔ wa a taa bɛ ka kalifa cabinet d'architecture minnu na olu ka bɛna baara in kɛ i n'a fɔ a laɲinilen bɛ u fɛ cogo min na wa consultant min bɛna ta ni k'u sɛgɛsɛgɛ u ka baara la o fana ka sugandili o kɛra jɛlenya kɔnɔ u ka baara fana n'a kunjɛ la bɛɛ lajɛlen na nimisi wasa sɔrɔ a la ka taa sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ yen olu kɔni maa bɛ se k'a bisigisa k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu ma gɛrɛjɛgɛ sɔrɔ sugubulon kɔnɔna na olu de kɔni daan bɛ maa wɛrɛw su minnu kɔni b'a la ka kolo k'a la kan caman fɔ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Abdurahmane Jamudene a ka fasiri bon Tarawele nɔrɔna bɛ sɛkili minɛ yɔrɔ min na yen tɛ Yuguba Saga ta yɔrɔ ye siga t'o la o bɛ tigɛ don joona min ye journal aujourd'hui sɛbɛnnikɛla n'o ye Isaac Mayiga bon Tarawele a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban agro business Mali kɔnɔ bon Tarawele Mali ale ye sɛnɛkɛ jamana ye ala kɛ bɛ ka ba joliba ba 2 latigɛ jamana ye n'o ye fleuve Niger ni fleuve Sénégal ye bon Tarawele min baara kɛra kɛcogo la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ kɔngɔ ma ɲi ka jamana minɛ bon Tarawele an ma ɲi k'an bolo mana bɔ foyi nɔfɛ kɔfɛ a ko ala ye dugukolo belebele di an ma ni ka tila ka ji di an ma ka tila ka hakili di an ma a tɔ tora mun ye an ka baara boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko faso maliden cɛba dɔ bɛ yen ni ale kɛmɛ ka hakilinaba dɔ ta n'o ye projet Jazon ye Jazon projet Bɔgɔri hali bi o bɛ ko min na o ye ɲɛtaga ye a y'a yira k'a fɔ Jazon projet a bɛ tali kɛ jɛrɛjɛkulu min kɔnɔ o de ye Ibu groupe ye n'o dun kofɔra Bɔgɔri Tarawele a bɛ cɛ kelen mun mana o de ye Damangile Ibrahima Jawara Bɔgɔri Tarawele a tɛ jingo a tɛ sunɔgɔ a ko n'ale ma ka hakɛya dafa Bɔgɔri Tarawele hakilina mun b'a la Maliko la Bɔgɔri Tarawele cɛsiri ni wulikajɔ mun b'a la Maliko la Bɔgɔri Tarawele n'u bɛɛ lajɛlen ma ɲɔgɔn sɔrɔ abada k'ale tɛna sigi Bɔgɔri Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko ale kɔni bɛ ka keleya a ko keleya mun don o de ye fasoden ɲumanya keleya ye
n'a fɔra ko an ka jamana ye sɛnɛkɛ jamana ye an ka mara jamana mɔnikɛ jamana maliden o kuma Bokar Tarawele anw bɛ dɛsɛ sɛnɛ la ni k'an bolo mana bɔ Maroc Tunisie ka taa bila larabu jamana wɛrɛ la Bokar Tarawele olu ka zɛrɛn olu ka melon Bokar Tarawele o de bɛ bɔ yen kilomɛtiri joli joli ka na an ka jamana kɔnɔ a ko mun de tora min ye baarakɛbaliya ye n'o tɛ ko man ɲi ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Jawara ale kɔni y'a lajɛ Bokar Tarawele a ka Ibu groupe bolofaraw ka ca kɔnɔna la min ye projet Jason ye o y'a bolofara dɔ ye o de ye sɛnɛ ka don ba la min ye sɛnɛ ye ka se ka dun ka fa sabati Mali ka bɔ kɔngɔya la Bokar Tarawele denmisɛn minnu bɛ n'u sigilen bɛ n'u tɛ ka baara kɛ u bolo bɛ se ka don baara la cogo min na janko minnu ye kalan kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛ ma Bokar Tarawele bɛɛ lajɛlen k'i niyɔrɔ sɔrɔ Mali ko la Ibrahima Jawara damangile Bokar Tarawele a ye hakilina dɔ ta ni ka taa sɛgɛsɛgɛ min ye kilomɛtiri 20 ani Bamakɔ cɛ n'o ye Sala ye a bɛ Kulukoro ale marabolo la min ye projet in Bokar Tarawele a taara lajɛ ye o tuma n'a sɔrɔ a ko in a bɛna se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na wari hectare 4 bɔɲɔngo a y'o de dan min ye zɛrɛn ale ni melon na Bokar Tarawele n'i y'a lajɛ baara min kan ka sabati min ye jibondo ye k'olu sigi sen kan Bokar Tarawele angɛrɛ ka taa bila bagajiw la minnu b'a to fɛn ɲɛnamaw tɛ se ka sɛnɛkɛfɛnw tiɲɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen bila sen kan sɛbɛnnikɛla ko min ye o baara in ye sa melon ka taa bila zɛrɛn kɔni o mɔnen Bokar Tarawele i b'i jɔ k'a lajɛ o tuma f'i bɛ nisɔndiya o tuma a y'a yira k'a fɔ min ye wele k'o bila jamakulu dɔ ma a ye na a ka n'a lajɛ o tuma min ye sɛnɛ an ka jamana in kɔnɔ a bɛ se ka kɛ Bokar Tarawele min ye baarakɛbaliya o de bɛ an ka jamana in kɔnɔ a ye na n ye misali dɔ boloda n ye espérance dɔ ta a ye n'a lajɛ hali bi ŋaniya wɛrɛ bɛ n bolo n kan ka min kɛ don n'a nataw la sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele maa minnu taara ka t'u ɲɛ da a ka melon ale ni zɛrɛn kan Bokar Tarawele i tulo kɛrɛbɔsige min ye Mali transition premier ministre kɔrɔ ye Mokhtar Wane ale tun bɛ délégation na o ma tɛmɛ ka bɔ yen Bokar Tarawele min ye ministre so min sigilen bɛ entrepreneuriat national ale ni emploi Bokar Tarawele olu ka maa o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye kɛnyɛrɛyew ye maa minnu ka baara ye ka se ka baara k'a jidi ka sɛnɛ k'a jidi an ka jamana in kɔnɔ olu ka maaw fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ MINUSMA olu y'a yira k'a fɔ k'olu nakun ye Mali o dɛmɛni jɛrɛjɛkulu min sigilen bɛ o la olu fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka taa bila maa caman wɛrɛ la minnu tɔgɔ tora dogo la sɛbɛnnikɛla ko u ye munumunu salo boloda hectare 4 Sala ni ka zɛrɛn k'a lajɛ zɛrɛn mɔlenw ka taa bila melon na Bokar Tarawele bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara Ibrahima Jawara ale de tun bɛ jama ɲɛ ni ka baaraw yira mɔgɔw la sɛnɛ a kɛra kɛcogo minnu na a ye tile hakɛya minnu kɛ maa minnu y'a baara kɛ a bɛɛ lajɛlen an ka faso denmisɛnninw ye sɛbɛnnikɛla ko min ye hectare 4 ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen wari min ye hectare 10 bɔɲɔngo ye o ŋaniyalen b'a bolo k'a bɛn'o de boloda an ka jamana in kɔnɔ ale kɔni kalenkan ye min ye kɔfɛla kɔni na melon ni zɛrɛn ka taa bila Bokar min ye fɛn wɛrɛw la olu kana se ka bɔ kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ a bɛɛ ka sɛnɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ ka dun Mali kɔnɔ a ko hectare 10 min ŋaniyalen bɛ a bɛna fɛn wɛrɛ minnu boloda o kɔnɔ o de ye kɔngɔn ka taa bila foronto nemuruba ani fɛn wɛrɛ Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko ne ni hectare 10 sigira sen kan an ka jamana in kɔnɔ Bokar Tarawele fɛn o fɛn bɛ ka fɔ min ye Mali a jaliko la dun ka fa sabatili la Bokar Tarawele ko baara bɛna boloda Ibrahima Jawara damangile ko maa minnu kan k'a kɛ Bokar Tarawele k'u bɛ an ka jamana in kɔnɔ minɛn mun kan ka baaraw kɛ o minɛnw dafalen bɛ jamana in kɔnɔ Bokar Tarawele ko hakiliw de kan ka baaraw boloda min ye sɛnɛ ye k'a tɛ maa janfa dugukolo tɛ maa janfa Bokar Tarawele kan ka ɲɛsin sɛnɛ ma ni Mali y'a ɲɛsin sɛnɛ ma Mali ka kɔngɔ Bokar Tarawele ko nin y'a fura sɔrɔtɔ de ye o tuma ale ka nin hakilina k'a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka nin baara boloda Bokar Tarawele min ye munumunu salo olu tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen o tuma jama kɔni ɲɛ bɛ la zɛrɛn mɔnna melon mɔnna mun tora bilen k'a déguster ne b'a dɔn i ka kuma tun bɛ kuncɛ o kan ka muru ta ni dumuni ko kuma kɔni fɔla e kɔni sigiyɔrɔ ni jɔyɔrɔ bɛ nin ye sɛnugu jɔlen kala de b'a kɔnɔ Bokar Tarawele dumuni ko Bokar Tarawele min ye muru ye u y'o de ta zɛrɛnw la kumabaw ka se k'a cɛci a bilennen bɛ ca Mokhtar Wane y'i dafa e tun bɛ yen wa sɛbɛnnikɛla y'a sɛbɛn a kɛra cogo di an ka taa o man di ye dɛ an ka taa Bokar Tarawele i ka dumuni ko de ye problème Mokhtar Wane y'a dafa a ko jɔnko ala Ibrahima Jawara y'i ka zɛrɛn ka di MINUSMA o ka représentant y'a dafa a ko Jawara an yɛrɛ bɛ nin zɛrɛn ta ka bɔ Mali kɔnɔ yan ni ka taa n'a ye Congo ka taa n'a ye an ka jamanaw kɔnɔ fo l'Amérique Bokar Tarawele min ye délégation tɔw ye u ko a ye dɔ ta joona k'a bila an ka mobili kɔnɔ melon fana bɛ ten cogo la u ko i ka melon dɛ a ka di hali ni Maroc melon ye wa a da ka di kosɛbɛ ne jibatɔ naji min i bɛ fɛn dɔ fɔ ha Jason Jawara chef
i bɛ zon kɔrɔ chinois kana ko chef Jawara chef projet Jason kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ Isaac Maïga ale ka sɛbɛnni don Bojamate Isaac Maïga ka fara aujourd'hui fasel jakulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen hali ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon ko to sira to kan ka gwanɛ ne ko Dr Umaru ko a taa bɛ min Buba Fane hali n'a sɔrɔ o bɛ jamana kɔ kan u kun ye kɔrɔfɔ min kɛla sabu ye ni ka u nɔ minɛ n'u taara u kɔsɛmɛ mandat dépôt dilanlen kɔ ka t'u kɔsɛmɛ Bamakɔ kura kasobonba kɔnɔna na ka bɛn ni décembre kalo tile 7 dɔ ye san 2021 wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye enregistrement audio dɔ ye o kɔni de ye polokotola ni ka réseaux sociaux sanfɛla minɛ o kɔni senfɛ min ye communicati Touré Progrès Touré e ko a ma wele bila maa kofɔlen ninnu ma wa bawo min ye Boubacar Camara ale ye radio Kayira ale y'o baarakɛla ye animateur don ka taa se parti Sadi ɲɛmaa ma n'o y'a président ye Dr Umaru ko min ye Buba Fane ye o ye activiste ye a jirala k'a fɔ ninnu maa saba audio in ka porokotoli ka réseau sanfɛla minɛ ko a sababu kɔni bɔla ni saba dɔ la kelen na o de y'a to maa saba u y'u kɛ woropanya ye ni ka t'u kɔ sɛmɛ Bamakɔkura kasobonba la ka bɛn décembre kalo tile 7 ma min bɛnna san 2021 kɔnɔna ma o fana b'ale kɔ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw nana kɛ Dr Umaru ko ka fara maa fila tɔ in kan e ko fiɲɛ minɛ sagama bɔ ka di u ma wa bawo janvier kalo tile 4 san 2022 i b'a ye k'a fɔ liberté provisoire o kɔni u ka journal dolo ka wulikajɔ kɔnɔna na o dila u ma u bila la liberté provisoire la wa n'i y'a lajɛ kokura jugement fɔlɔ a kun jirala k'a fɔ min ye février kalo tile 15 ye san 2022 o kun kan ka kɛ nka min ye Buba Fane ye e ko liberté provisoire dila ale kɔni bɔ ka fiɲɛ minɛ kɛnɛma e ko a ma kɔsɔkɔsɔ kɛ wa a taara n'a yɛrɛ ye ka t'i da jamana kɔ kan ka sɔrɔ k'a kɛ a bɛ kumabaw fɔ sa min ye Dr Umaru ko ye kɔsa da fɛ ale tilala ka kuma porokotolen dɔ fana yela a da kɔnɔ o kɔni wulikajɔ sabatila ka ɲɛsin Marigo ma Marigo a fana taara nka hali n'a sɔrɔla kɔsa fɛ a y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ faso Maliba kɔnɔna na ko bawo ko Mali dugukolo k'a ka bon a fɛrɛlen don ale a bɛ jamana in kɔnɔ a kɔni a t'a maa yɔrɔ fɔ maa ye wa a tɛna a yɔrɔ fana fɔ o kɔni kɛla sabu ye sa min ye maa min kɔni n'o bɛ se ka ye bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko minɛli bɛ kɛ kokura o de ye Ndɔama ye n'o ye Boubacar Camara ye animateur radio Kayira nka ko in bɛɛ lajɛlen e ko jugement bɔlen a dɔgɔkɔrɔ a filanan min n'o kun fana kofɔla jugement tako filanan o kun bolo d'an bɛ ka bila ni utukalo sale o tile 31 na san 2022 nka min ye ni maa fila ka tunuli ye o kɛn bɛ sabu ye jugement kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila décembre kalo nata la o tile 26 san 2022 yalima hali o fana mana se maa ninnu bɛɛ lajɛlen na ye ka fara ɲɔgɔn kan walima zango k'u ka kiiri kɛ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Demba Konte a ka fasiri don Demba Konte an b'a fɔ ka fara fasiri sɛbɛn kɛbaaw kan bɔgɔtɔrɔ an bɛ taa Mamutu Kamara fan fɛ ale ni Tɛnɛba Jakite ni ka te yaasa ale ni te wasa tew lasamala ɲɔgɔn ni ka n kun ja n'o ye i donna te min na wa Bojamate naamu kalo mana boli hali san 100 tiɲɛ mana wuli don kelen a b'a minɛ wulibali n taara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bakari ne bɛ n tɛgɛ don joona le patriote sɛbɛnnikɛla n'o ye Abdurahamani Baba Kuyate ko Boubacar Traoré a ko diɲɛ gɛlɛyara Boubacar Traoré malisigi gɛlɛyara Boubacar Traoré an bɛ don min na ko bi tajiw sɔngɔ yɛlɛnnen a kɛra sababu ye ni ka dɔɔni fara fɛn bɛɛ lajɛlen kan malo kuma tɛ fɔ Bakari ni ka taa bila kaba dunfɛn wɛrɛw la n'o ye gɔdɔmuso ka nasansigi ye Boubacar Traoré nin bɛɛ lajɛlen de yɛlɛmalen bɛ an bɛ don min na ko bi o tuma min kɔni ye jamana ye min ye fantanw ni bololankolonya fantanw ni jɔrɔ fantanw ni hami sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dɔɔni farala fɛn bɛɛ lajɛlen kan Boubacar Traoré min ye farafin fura feerelaw ye olu fana ko k'olu ye jamanaden dɔ ye o tuma k'olu fana bɛna dɔ fara u ka fura ɲaga kan o tuma olu bɛ taa jiri ninnu sɔn kungo kɔnɔ dɛ a tɛ sɔn nka essence de bɛ kɛ moto ni mobili la ka taa jiriw tigɛ ka na n'a ye jiriw tɛ bɔ kungo kɔnɔ u yɛrɛ ye ka n'u yɛrɛ di Bamakɔkaw ma yan k'u ka sabali Boubacar Traoré
sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ lajɛlen ni jo i ka tasira fɛ ni transporteurs ye dɔ fara mobile passew kan malo feerelaw ye dɔ fara malo kan min ye na feerelaw ye dɔ fara na kan tulu feerelaw ka taa bila min ye dunfɛn wɛrɛw ye bɔgɔtɔrɔ de farafin fura bɔgɔri ale y'an ka jiri ye kungo kɔnɔ min ye k'an furakɛ ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ye wale ye bɔgɔtɔrɔ maa caman de bɛ dɛsɛ kɔnɔna la u b'u ɲɛsin farafin fura ma ni ka t'o tobi k'u ko walima ka dɔ min walima bɔgɔri ni ka dɔ bɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko maa o maa bɛ yen ko sɔrɔ b'i la kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i ɲɛsin tubabu fura ma min ye bana dɔ bɛ yen bɔgɔtɔrɔ de tubabu fura o tɛ mago fana ɲɛ o la f'i ka taa farafin fura kari ni ka i ko a la koko 1 koko 3 koko 15 koko 60 nin bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ fura ale mago dilanni kan i laban na kɛ jɛgɛ y'o la sa dɛ sɛbɛnnikɛla ko i ta ɲɔgɔnna koyi i tɛ sabali bɔgɔtɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye farafin fura lajɛ bɔgɔtɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ a bɛ bila dɛsɛ minɛn kɔnɔ maa minnu bɛ setu ye ka taa dɔgɔtɔrɔso la bɔgɔtɔrɔ olu bɛ t'u wasa don farafin fura la nka min ye farafin furabɔlaw fana ko bɔgɔtɔrɔ ko ɲinɛ kɛ b'olu kɔ a baara ta jamana fana tɛ jɔ olu kɔ koyi bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don bɔgɔtɔrɔ min ye fura ɲaga fɛn fɛn tun bɛ dɔrɔmɛ 10 u y'o kɛ 20 ye minnu tun bɛ 20 o kɛra 40 ye minnu yɛrɛ tun bɛ kuru 1 100 o kɛra 200 ye k'u ka sabali ko diɲɛ gɛlɛyara jiri ladɔn o de ye 100 ye i b'a ɲɛdɔn a bɛ dépend jiri ladɔn fana na jiribɔla Bɔgɔri i bɛ nin bɛɛ ɲɛdɔn i bɛ nin sɛbɛnnikɛla kɔni tɔgɔ da sɛbɛnni de kan n'o tɛ e bɛ nin bɛɛ ɲɛdɔn e tun bɛ se ka nin bɛɛ fɔ ne ye bɔgɔtɔrɔ de sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Abdurahmane Baba Kuyate a ko min ye an ka jamana ye farafin fura bɔgɔtɔrɔ de a don bɛ ba la sabu min ye jamana ɲɛmaaw ye k'an bɛ ka ɲɛmaayaso sigi ka ɲɛsin a ma bɔgɔtɔrɔ de ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta maa minnu ka baara don ka se k'u former bɔgɔtɔrɔ de jan ko ka se ka fura di maa ma fura min bɛ maaw mako ɲa u ka se ka maaw furakɛ ka bɔ degun kɔnɔ a ko min kɔni ye farafin furabɔlaw ye bɔgɔtɔrɔ ka jɛrɛjɛkulu fana y'a jira k'a fɔ min kɔni ye sɔngɔw yɛlɛnni ye ɲinɛ kɔni kɛn b'olu kɔ a baara ta olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabu bana bɛ bana la ni farafin fura n'i y'a mun ka ko k'a wusu bɔgɔtɔrɔ o ye bana talen o ye lafiyalen mago bɛ mago la farafin fura n'i bolo taara ka da kan o y'o ɲɛnabɔlen o tuma ko munna ɲinɛ kɛn b'olu kɔ kɛrɛfɛ dɛ ni ɲinɛ kɛr'olu kɔ olu tɛna ɲinɛ u yɛrɛ kɔ u ka sɔngɔ u y'a bɛɛ yɛlɛma majoration k'o yɛlɛ ten k'a sɔrɔ bɛnkan ma k'a la a bɛ gɛlɛya dɛ bɔgɔtɔrɔ de o tuma ni maa min taara jɔ sa k'i bɛ taa farafin fura san n'i tun taara wɔlɔ furabulu walima jangɛrɛ walima timintimini san i bɛ kuru 1 san da min na dɛ sɔmɔ bɔ jawatɛ yɛlɛma dɔ b'o ko la dɔ bili tun bɛ taa dɛ ala k'an sabu diya diɲɛ gɛlɛyara bɔgɔtɔrɔ de e b'a fɔ diɲɛ gɛlɛyara nka waati bɛ n'a kɔnɔ ko don ala de ye nin latigɛ an ye bi an bɛ jɛn n'a ye bɔgɔtɔrɔ a nɔgɔyaba ye ala ye k'a fɔ de k'an bɛ segin kɔrɔlen la maa kan'o bila i kunkolo kɔnɔ bilen ni litiri 1 kɛra don o don 1000 an bɛ dugawu de kɛ ala k'o 1000 nɔgɔya an ye an k'o san n'o tɛ an tɛ se k'an kɔ ka segin an kɔ wa sogokan don a tɛ kɛ bilen m'o f'i ye dɛ ayiwa o kunnafoni filɛ nin ye fana ma ɲi dɛ an ye min bɔ le patriote kɔnɔ Abdurahmane Baba Kuyate ale ka sɛbɛnni don jabate Abdurahmane Baba Kuyate an b'a a fo ka fara patriote fasolijɛkulu kan kosɛbɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko les échos les échos Aminata Tera nin ye a ka fasiri ye Aminata ko ni ko kɛn bɛ ka maanifin ganw kamana na bi kɛrɛnkɛrɛnniyala min ye faso wagande kɔnɔna ye e ko k'u tɛ anw ka foroba cakɛda ninnu kɔnɔna ye wa ka sabu kɛ min ye courant jeni cogo jugu ye ka taa se ji lacɛnli ko jugu ma o kɔni ko ni janto ma kɛ nin taabolo ninnu na an ko malikura ko ayi ko yalima k'an tɛ malikura taabolo ka halisa wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a mɛn ko taabolo ka falen min ye jamana marabaaw ye hakilinankuraw ka na nka anw minnu bɛ yen n'anw bɛ baara kɛ ni foroba cakɛda ninnu na ko n'anw ma foroba cakɛda ninnu minɛ i n'a fɔ anw yɛrɛw ta k'a ko k'a bɛ gɛlɛya ko n'i taara an ka service daw la bi o service da jujuli don i bɛ taa sɔrɔ courant kɔni o b'a la ka jeni cogo min na appareil minnu bɛ yen n'olu kɔni kɛn bɛ courant ɲimi mansinw ye olu kɔni bɛ bila f'a da ka taa robinet dayɛlɛ k'a bila ji bɛ surundu bɛɛ lajɛlen ko faso ta don n ta tɛ o kɔni o hakilina in de don bɛ bɛɛ lajɛlen kunkolo la min ye fasirikɛla ye fasirikɛbaa ye n'o ye Aminata Tera ye a ko k'a ye lakɔlimɛtiri dɔ ɲininka n'o ye Sina Ali Dumiya ye Dumiya ko ni janto ma kɛ hakilinankolo in k'a caman k'a b'a la ka bɔ an ka lakɔlisow la koyi min ye Sina Ali Dumiya ye ale yɛrɛ ye lakɔlikaramɔgɔ ye an ka foroba lakɔliso in dɔ la a ko fɔlɔ ko min kun ye éducation civique
scientifique ye o kalan walanda ko kun be takadi lokol doma wasa kan nyona haglinan kolo na tabulu kolo ka se go de nyakoromatike wa ko bibi na kalan be ke lokol don guna mi haglinan woro yo lu de be do ukungolo la en mami na ma kala ka bian jinini ka jira ka fo furba fe akanga lakana bele jile ni kangi wasado ala wa bele jile kanka amne itege flala ina fu yereta boasa mamunu be fo eko ulu bele jile ka se ga nobo ga goni ye ko in laje mago te ala na fara ko ni ngoni ye fazo ta ka ba bele jile ba buruja bele jile ba ke asagona dungai bawu anafulo ta ala ka bui kuna ka ta sore be nyina mi ngode jami ye jamana nyemau ulu bala ka kuramunu zarani ye bele jile ngoni warde be bo ni jamana denkele fana kuna wani ya laje onga dorma gelengele ni flaflaw embo be ola patanti be ola kata se tabulu woroma ni nafulo de be fara nywanga ka uta ni kata kuranu ni ka usarani oye ko ga ko ni ambele jile man chugodo mi ye ni tabulu e kabna ga sabo ni ka jamana ni ka dafri fazo de njuguya ko ni no jola ambele jile golola ka be ga sabo ye jamana ni ka allanogo wa ko ni ya laje o service da jol do furba tege dawla nega kanyata ani woro se ndana gojlego fuka se ta ani wolo vla majuma do yove ko be ta soro vandlo ko ni vandla ter wul de bala ka munumunu ni foroba tege da nunu gonnana manju menele do mi ye frigo yo yera ta la ka fa tuguni ka ta soro la ka mine juma nega kanyata ani wolo vla foroba tege da konnana fuka ta se do ku wora man dene so komada nega kanya wolo vla ndana gojlego ni sanga bisa baye iba soro frigo nunu gonne bet ko ubala ka kurango ni nyimi ka ta soro mata kerefe climatiseur o ka juguna bay ni go service foroba chage da ka datugu o dala ka ta soko wa fasirigala manyino ko gwe ko mi e climatiseur we kwal ni sanana kwal ni nene bay iba soro do ko nde ba climu nunu kala sa ka soro nu boro biro kono ka ta so ventilo jalan de be ventilo wa fi fala ke ti i fari dige nema la wala ventilo ta be bulu de ka kila ka ta goromo nyani iya mo ye climatiseur ka da ye fait service public la aka so se avec à profiter iya ko fo ye sawa faso tado mba che choko min gadi ka ta sore bala ka ambela jile makosa bawo faso be war mi mboga da ko dafe ambela jele nde be kla ka jiton sa abo o be kere aussi en jol do facture nana rebe do kala mala facture be na dima abe yele yere ta yela kundo ayela to flani aw munu mala ka ngan war nyimi service da nunu na de aw de bala ka kololo sama sigatola ni wala sabai ayami sama ga bol les eko kon nana amnata tira aka fasiridu bo drawre les eko ka barakalo fo fasiri 7 kalo bala jelen ku fo ku wala nyuma do ala kan ke fasu de nyuma ye amina ya rabbi so joli akilna miriya nyuma ala ko do an kelen bala jelen ku ala kana ndage dala foye sige ala kan ke nyuma kala ye o de ka gela ko sebe kuma foli ana wali ali kelonte aka gele bo drawre ambe vitabla ya o kuma